An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nanzarasan kalo 2nan ye février kalo bi o tile 17 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'o ye arajaba kalo ye an ma ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 26 ye jate la san kalo 7nan don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Gawo marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bonikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Mali finitigilakaw k'u to jadiwale tigilama dɔ nɔfɛ marifakisɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka sifinnaka dɔ kasara nin na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Senu dugutigilakaw dugutigi ka conseil ka fara maa wɛrɛw kan olu kɔni bɔra Senukaw fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ ka na olu ka yɔrɔ kɔni lakoli o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Keɲebakaw fɛ yen nɔ Keɲebaka bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka se ka sira tigɛ Keɲeba donda bɛɛ lajɛlen a kun tɛ dɔwɛrɛ ka ɲɛsin u ka kuranko ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la waati tɛmɛnlen n'a hakili b'a la jamana ɲɛmaaw tun ye fɛɛrɛ kura sigi sen kan ka yira k'a fɔ ko minfɛn bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko shisha ko fu bɛna siri o dan na o tun bɛ ka kalo 6 kɔni di a feerebagaw n'a minbagaw ma o kalo 6 dɛlɛ kɔni dafala tɛgɛkɛla maa dɔw la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan ka lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kunungo Gawo marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya bonikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko sifinnaka dɔ a bɛ ka taa dumuni kɔni di labitaliso la o sen fɛ o y'a yira k'a fɔ jadiwale tigilamaw olu fana tun bɛ yɔrɔ kofɔlen dɔ la Mali finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa tɛgɛ kɛ jadiwale tigilama dɔ la o kɔni minɛlen Mali finitigilakaw fɛ olu kɔni bɛ ka taa n'o ye tuma min na a yirala k'a fɔ a na kɛ o kɔni porokoto la ka tila Mali finitigilakaw la olu kɔni y'o gɛn o gɛnni kɔni sen fɛ a yirala k'a fɔ k'u ye marifaci kɔni kɛ ka ɲɛsin a ma o sen fɛ marifakisɛ kɔni ye sifinnaka in kɔni sɔrɔ ni ka kasara nin na a kun talen bɛ dumuni kɔni di labitaliso kɔnɔna na yaasa ka nin pereworatigɛ d'an ma a binakɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne cɛkɔrɔba in wele ko n dɔgɔkɛ a denkɛ taara dɔgɔtɔrɔso la ka taa dumuni di banabaatɔ ma alamusa bonni sugu dɔn de don a taalen ni dumuni a bɔtɔ a bɛnna ni an ka faama Mali sɔrɔdasiw o kɛlen ka taa jihadisi dɔ minɛ o jihadisi in fana minɛna u fɛ ka na n'o ye dugu kɔnɔ sugu dɔn fana de don denmisɛnnin ninnu kɛlen ka taa dumuni di u segintɔ ka bɔ o bɛnna ni jihadisi in tilalen o la ka boli k'a bɛ don dɔgɔtɔrɔso dafɛ donc o ye ciri de kɛ jihadisi in na o kɛra sababu ye n dɔgɔkɛ denkɛ in ale ni tora a la ne kɔni sera o ma ya ka na a ɲɛfɔ aw ye n'a ka kuma faamaw fɛ an kɔni k'a fɔ k'an bɛ faamaw juguya o tɛ faamaw ko kari an b'u suteni nka waleya dɔ bɛ yen ni a delila k'i sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ la kana to a filanan ka se k'i sɔrɔ tuguni siɲɛ fɔlɔ ta o kɛra o ma tɛmɛ kalo 1 kan fɔlɔ o kalo 1 kɔnɔna na u ye jadisi dɔ minɛ o nana tila o la bonni dugu kɔnɔ o fana kɛra sugu dɔn de fɛ u ye tiri kɛ o la tilegan fɛ donc o ma se k'a tigi sɔrɔ o don kelen kɔni mais sen nata fana o nana n'o sugu dɔn kelen fana na o fana tilala o la sugu kɔnɔna na tuguni o de kɛra sababu ka na ni nin waleya cɛ juguya ye tiɲɛ la an kɔni an ni tɔɔrɔlen don an bɛna an dama kasi pour que ka kuma faamaw fɛ hali n'a ma ɲɛ ko u ye mɔgɔ minɛ n'a nana jigin dugu kɔnɔ jama in cɛla sugu dɔn jama falen sugu yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛ sugu camancɛ de la wa cɛ in bolila ka don yɔrɔ min na fana tilacogo foyi tun t'a la k'a fɔ ko o fagali sen fɛ ko ni wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la an kɔni nana ka kuma faamaw fɛ u ka se ka kɔlɔsili kɛ n'a fɔ nin ko n'a ɲɔgɔnna na n'o tɛ tiɲɛ la n dusuma tɔɔrɔlen don a ko in kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ sifinnaka min bɔnɛna nin na a binakɛ ka seerew la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ baara la fili tɛba yarabi ala ka filiw dogo an ka jamana ɲɛmaaw ka baaraw kɔnɔna na n'an bɔra yen kunungo Keɲebakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Keɲeba duguden bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a fɔ kabini kuma jan kuranko gɛlɛya kɔni b'olu da la olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kuranko in na hali sisan ɲɛtiga sɔrɔ o la u ye wulikajɔ ta Keɲeba maa ɲɛmaaw ka se ka u kunda Bamakɔ kan ka se ka na ka sigikafɔ kɔni ɲini ni kuranko ɲɛmaaw ye ko nimisi wasa ma sɔrɔ a ko la dɛ olu kɔni ye da bɛɛ lajɛlen gosi ɲɛma sɔrɔ a ko la kunungo ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka Keɲeba siraw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ ko f'olu ka kuranko kɔni ka ɲɛnabɔ yaasa ka pereworatigɛ d'an ma Birema Tarawele ale ye Keɲeba sifinnakaw ka ɲɛmaa dɔ ye an k'ale lamɛn.
tɔgɔ Birima Traoré di Pisco nye Keɲeba sifinnakaw bɛɛ la ɲɛmaa ye fana ni an ye yan bi ka ɲini Mali autorités fɛ les autorités de la transition ka ɲini fɛ k'a fɔ an b'an bɔ an yɛrɛ ma nin ye Keɲeba ye san 15 an bɛ calvaire kɔnɔ san 20 an bɛ calvaire kɔnɔ courant tɛ Keɲeba ji tɛ Keɲeba sira tɛ Keɲeba maintenant Keɲeba tɔ mérité Keɲeba ye ka région cercle dɔ de courant t'an ka yɔrɔ la a bɛ kalo wɔɔrɔ bɔ bi an bɛ dibi la donc u ka société privée dɔ de b'an fɛ yan n'o ye Amadère ye et Amadère ye contrat di mɔgɔ ma n'o ye Kama ye a ka contrat banna a mɛnna autorités y'a ɲini ka autorité de la transition an ka Keɲeba autorités y'a ɲini notamment le maire a y'a ɲini ka taa transition mɔgɔw rencontrer ka lettre ci ministre ma ka lettre ci premier ministre ma ka lettre ci président de la transition ma Assimi Goïta mais jusqu'à présent maire man se ka réponse man d'a ma dugutigilakaw préfet et jeunesse et kafo an bɛɛ y'an lajɛ ka taa ministre fɛ ministre rendez-vous d'a ma le ministre de l'énergie et des mines k'a bɛ kuma an fɛ Keɲeba courant ko la anw taara ministre man sɔn ka anw jate an ka dugutigiw bɛ yen an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen ministre ko k'ale tɛ se k'an rencontrer ko voici dɔ b'a bolo an n'an ka maire ministre ko k'a tɛ se k'an rencontrer ko voici dɔ b'a bolo an ko n'a tɛ se k'an rencontrer au moins a ka secrétaire général d'a ma an n'o ka se ka kuma a y'a jira k'a fɔ ko secrétaire général fana occupé len don chef de cabinet ko fana occupé len don a y'an ka conseil technique chargé de l'EDEM a y'o de bila ka Keɲeba délégation rencontrer c'est que Keɲeba tɛ bala autorités bolo Keɲeba autorités mako tɛ Keɲeba la anw dun an bɛ transition soutenir an b'a soutenir bi an b'a soutenir sini mais n'an fana b'a soutenir kan de fana b'a la ni an fana bɛ hɛrɛ kɔnɔ donc an b'a ɲini autorité de la transition fɛ u k'u bɔ Keɲeba u kana Keɲeba dɛmɛ wa an wulila bi depuis le 2 février an wulila ka dusumakasi jira ka mémorandum dɔ ta ka taa jira préfet la même b'a jira k'a fɔ Keɲeba mako bɛ courant de la an tɛ dɔwɛrɛ ɲini an mako bɛ EDEM de la an ka droit de don courant tɛ luxe ye bi courant ye nécessité de le 2 février ni bi cɛ tile 15 fɛn m'an f'an ye fɛn m'an bila ma donc an fana y'a décidé an bɔra an ye sira bɛɛ tigɛ Keɲeba sira o sira n'i bɛ tɛmɛ ka taa mobili fitini mobili belebeleba a si tɛ don tant que an fana mako ma ɲa parce que an tɛ kɛlɛ kɛ an tɛ woyo kɛ marifa t'an bolo bere t'an bolo an tɛ nɛndi kɛ an b'an jɔ sira sanfɛ ni min bɛ se ka kɛ i fana kana kɛ an kɔni bɛ pɛrɛn an bɛɛ ka sa Keɲeba ko la. Ni tun bɛ tali kɛ Birima Traoré Keɲeba sifinnakaw ka ɲɛmaa don a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ɲinifɛnw ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra yen hali bi o marabolo ninnu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Bafulabe kaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Bafulabe olu fana y'a yira k'a fɔ pɔngo gɛlɛya kɔni b'olu la dɛ olu ka sira kɔni na pɔngo gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ kabini kuma jan ko sɔmiya kɔni mana don olu ta kɔni ye gɛlɛya dan ye Bafulabe o bɛ tigɛ ka bɔ yɔrɔ tɔw la k'a sababuya kɛ pɔn kofɔlen in ye dugudenw olu fana ye nisɔngoya taama dɔ kɔni kɛ taama in kɛra ka se ka n'a kuncɛ pɔn in yɛrɛ yɔrɔ la u selen pɔn in kɛrɛfɛ u ye dantigɛli min kɛ an ka Karama ka Jalo lamɛn. Karamagan Jalo ye n ye Bafulabe jeunesse président ye an ka pont an mɛnna ten Bafulabe ka kɛ cercle depuis tubabu tile san 100 ani san 36 ayiwa an kɔni an b'a fɔ autorités ɲinalen don an kɔ mais k'u hakili lajigi k'a fɔ ko Bafulabe bi Bafulabekaw mago bɛ fɛn kelen min na bi n'o yɛrɛ kelen bɛ ka Bafulabe ɲɛtaga yɛrɛ la jɔ bi o ye pont ye an b'a ɲini président fɛ a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen Bafulabe bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a fosi ɲini u fɛ o kelennin kɔ u ka se k'o kan ye n'u y'o kan ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ diya an ye a bɛ bonya ma a bɛ wasa ma c'est vrai jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen bi ko caman bɛ yen bi nka o n'a ta o ta an b'a bila an kunna nin fana ye jamana gɛlɛya dɔ ye bi min bɛ se k'a relever an b'a fɔ ala k'a nɔgɔya u fana ye sabula wariko de don mais an b'a fɔ halisa n'a tɛ ala k'a nɔgɔya u ye ala de bɛ sababu ɲuman bɔ fan dɔ ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. Ni tun bɛ tali kɛ Karama ka Jalo la Bafulabekaw fɛ yen a fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn jamana in maa mago bɛ i ka hakɛ la a ka se ka sigi sen kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'o laɲiniw sabati n'an bɔra yen kununko Senukaw fɛ yen nɔ Senu dugutigilakaw olu kɔni bɔra a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ kofɔlen dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko maa dɔw kɔni bɛ ka na wulikajɔ kɔni kɛ ka na kogo dɔ kɔni koli olu dara ka se ka na olu ka yɔrɔ kɔni koli k'u yɛrɛ to duw kɔnɔna na a kɔni kɛmɛ gɛlɛyaba de o y'a yira k'a fɔ k'u kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ka bolo kan baaraw bɔ o sen kan nka wulikajɔ kɔni kɛmɛ ninnu fɛ ka se ka na to ka na baaraw kɔni kɛ yaasa ka priorité d'a ma an ka maa dɔw ka seerew lamɛn. An bɛ tribunal ka bolo kan olu ye baara la jɔ fo ka se sisan ma an ma labila fɔlɔ olu wulila ka na baara daminɛ an ye dugutigi y'an ci kana an ka kan yɛlɛmada k'u ye u ka baara nin jɔ n'u ma jɔ min ma bɔ a kɔnɔ awa président m'o kalama dɛ faamaw ye taa jamana bɛɛ lajɛlen nka yɔrɔ bɛɛ la tigi de don dugukolotigi ye anw ye kana bi an ka dugukolo la sow ye jɔli don a kɔnɔ kana dugu dɔw ci ka i la sow jɔrɔ ani nin tɛ an ma ye fansi bolo fɔlɔ ban o tuma fɛ an kɔni bolo bɛ sɔrɔsiw kɔ nka namatɔ minnu senkɔrɔ nin n'u bɛ i bolo labɔ u nɔfɛ u bɛna an bila ɲɔgɔn na dɛ. U nana 4 hectares de clôturer an ka mɔgɔw dala yan wa papier min b'u bolo titre octobre 2021 de don o y'a sɔrɔ titre bɔ jɔlen don Mali kɔnɔ kuma tɛ permis ma u ye kan de sigi yan hali sisan base dɔ filɛ nin ye fila bɛɛ tun bɛ anw ka yɔrɔ la ne ye kɛnɛ sigibaga dɔ ye ne ka so b'a kɔnɔ ninnu nana baara daminɛ mun kɛ an ye meeting belebele kɛ yan fɛ o meeting kɔnɔna la tan ni ka seginw bonyana o tuma muso min bɛ yen ko Ayise Baba Keita de ye mɔgɔw ye meeting na ka na dugutigi nɔfɛ k'a fɔ dugutigi ɲɛna ale tɛ mankan fɛ ale bɛ nin ko bɛɛ dilan ko dugutigi k'a fɔ dugudenw ɲɛna ko mankan kana kɛ ka dugutigi n'a ka conseil damadɔ wele ka taa fɛ Falajɛ
maintenant u tilale kuma la wa mugan de do enveloppe kɔnɔ ka d'u ma k'ale bɛ ko in dilan an bɔra mun kalama tuguni a ye machine ta ka taa dugutigi ka carré dilan k'ale bɛ ko in bɛɛ dilan ka ban et puis encore o tɛmɛlen kɔfɛ a tilara ka segin ka na fɔ dugutigi ɲɛna ko ministre bɛ na dugutigi fɛ yen ko dugutigi k'a fɔ ministre ɲɛna n'ale Ayise Baba tɛ ko dugutigi da tɛ don ministre da la Ayise Baba ye nin bɛɛ kɛ ko in na anw bolo an tɛ se k'a ka o faamu ale tɛ kɛnɛ ko in na pourquoi ale b'an ka conseiller n'an ka dugutigi wele ka taa wari d'u ma filanan i ko k'i bɛ ko dilan a don ni bi cɛ an ɲɛ ma da i kan kuma b'i ni mɔgɔ minnu cɛ i bɔra mɔgɔ minnu fɛ yen fɔlɔ i bɔra an ka karamɔgɔ dɔ fɛ yen o kɔfɛ i taara dugutigi fɛ yen o ko bɛɛ kɛra ten cogoya la fo ka taa ko se tribunal la ko sera tribunal la siɲɛ 3 tribunal y'a yira k'aw bɛɛ ka na n'aw ka prévu ye u ye clôture k'an ka so minnu da la u kana ci ka bɔ an da la n'u mana ci ka bɔ an da la dugutigi ka ci don o tuma n'a ye dugu labɔ don min na an b'a cɛ an yɛrɛ ye olu de bɛ ka sariya sɔsɔ ni tun bɛ tali kɛ senu ka dɔw ka seereya la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala kana se dugudenw labɔli ma ala ka bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ a ko la n'an bɔra ye jamana ɲamakalata min bɛ ka na don nataw la maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko mali farancɛla fanga ɲɛma n'o bɛ tali kɛ kolonɛli Asimi Goyita la k'o ka kɛ cɛbɔ ye walasa a ka se ka sigi fanga in kunna ko kura ye yaasa ka o pereperelatigɛ d'a ma an ɲininkali kɛ maliden dɔw la o hakilila na nin ko in na an k'olu lamɛn Problème bakayi ko politique mɔgɔw y'an sɛgɛn ne y'a dan ne yɛrɛ ma an ka nin to Asimi bolo an k'an sigi an ka ko filɛ a barika ala ye Asimi nɔgɔya ye a bɔra a ye kuma caman fɔ bon an b'a fɔ alhamdulilayi an ɲɛ b'a tiɲɛ caman na a ka di ne an ka to sɔrɔsiw ka bolo kan politique mɔgɔw y'an sɛgɛn dɔ kɛra manamanakan fɔ la ne kɔni ka laɲini ye min ye an ka jɛ an ka fanga di a ma mais an bɛ min fana ɲini a fɛ hali bi a ka hakili to fantanw na a ka hakili to dɛsɛbagatɔw la Mali ko ye fɛn dɔ ye ni fantanw ka hakɛ ma di u ma a ka gɛlɛn an ka avancer dɛ mais n'an ye fantanw ka hakɛ d'u ma laɲini bɛ sabati Yakuba Jabate Asimi ka kɛ candidat ye a ka di ne ye ka da fɛn caman kan parce que Asimi nalen ani bi cɛ a ye baara kɛ jamana kɔnɔ surasi do surasi tɛ o an ka hakilina tɛ o ye parce que Mali mago bɛ mɔgɔ la maa min bɛ se ka basigi ni sabati la na jamana kɔnɔ Mohamed Traoré Asimi ka présidenteli élection na an bɛ se k'a fɔ a ma nɔgɔn dɔɔni parce que militaire de do bon a tɛ se k'i to tenni na k'a fɔ a bɛna présenter élection na quoi mais bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔni Asimi ka di maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ bɛ Asimi fɛ kabini ATT kile bɔra la ka na bila fo bi la maliyɛnw ma deli k'u disi gosi ni président ye fɔlɔ n'a bɔra Asimi na Asimi ka baarakɛtaw lajɛ kɛ yɔrɔ maliyɛn yɛrɛ de ka plaigner ka ca sinon nɔgɔya kɛra fɛn caman na kɛlɛ min tun b'an da la dɔw bɔra kɛlɛ la dɔw bɔra balo la dɔw bɔra fɛn bɛɛ la mais fɛn minnu gɛlɛyalen don président tɛ se k'o tɛ se ka k'a bɛɛ la i b'a jateminɛ maliyɛn de la dɔ ka so bɛ jeni san o b'a fɔ ko k'a ye welewele bila président ma est-ce que président seko bɛ se ka k'o bɛɛ la président seko tɛ se ka k'o bɛɛ la o ne ye Asimi to wo hakilila min kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an fana ka kuma kelen fɔ ɲɔgɔn na tiɲɛ yɛrɛ la u ka jateminɛ ka k'u la avant a ka essayer k'a bɛ taa élection na jamana ma stabiliser kojugu fana wa halisa gɛlɛya caman b'an ka jamana kɔnɔ yan balo gɛlɛyalen don fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don quoi ni tun bɛ tali kɛ malilen dɔ ka seereyaw la a fɔra cogo min na fɛn bɛɛ da ka da an ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye hali bi farancɛla fanga ɲɛmaw b'u sɔn u kun ye fɛɛrɛ sigi sen kan k'a yira k'a fɔ min fɛn bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko shisha k'o kɔni ko o bɛna ɲɔngiri an ka jamana kɔnɔ k'a tɛ min tuguni dɛ nka ka kɔnw ɲɛ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalo 6 kɔni di a minbagaw n'a feerebagaw ma n'o kalo 6 kɔni dafara a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ ni maa min yera minni na walima ka y'a feereli la jamana ɲɛmaw u b'i minɛ k'i bila sariya ka bolo kan o dɛlɛn yɛrɛ u kun kan ka dafa février kalo tile 15 tɛmɛlen na o baara min n'o kɛra u ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka maa caman kɔni minɛ kunnafoniyaw ka fɔ la maa 50 ni kɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna k'olu bila sariya ka bolo kan u n'u bolola fɛnw yaasa ka ni pereperelatigɛ d'a ma cakɛda min ka baara ɲɛsinen bɛ kiriɲumanfɛnw olu tɛ se ka min an ka jamana kɔnɔna na cogoya ma ka se k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o ɲɛmaa b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn arrêté interministériel dɔ de bɛ yen min ye shisha interdit Mali la donc arrêté in de y'a 6 mois délai de grâce di shisha club ni minnu bɛ shisha baara la u ka se ka baara jɔ donc le 15 à 0h o de tun kan ka kɛ shisha ko yɛrɛ jɔlen an bɔra o de sababuya la ka jateminɛ kɛ an y'a ye ko mɔgɔw b'a la halisa bon comme arrêté in y'a fɔ cogo min na mɔgɔ minnu minɛna nin na olu bɛ présenter procureur la comme sisi procureur la matériel minnu fana minɛna olu bɛ jeni kɔni opération kɔni y'a daminɛ di ani ɲɔgɔnna baden de bɛ yen an bɛna kɛ wagati bɛɛ voilà donc shisha ko in kɔni f'a ka jɔ di délai de grâce dira o banna shisha ko in na fɛn caman fɔra la a bɛɛ ɲɛfɔra an ka ɲɛmɔgɔ y'u da don a la bɛɛ y'a ɲɛfɔ shisha ko in yɛrɛ faamuyalen don
mais a kɛwale in a b'an an yɛrɛ de jogo la o de la sisan an kan ka jateminɛ kɛ k'a ye k'a dabila voilà donc an b'a ɲini population fana fɛ u ka jateminɛ kɛ k'an dɛmɛ parce que a shisha ko in a kɛlɛli a ma nɔgɔn dɔɔni parce que minnu bɛ k'a min kɛnɛ kan an bɛ k'olu de ye k'u minɛ fɔlɔ n'a tɛmɛna nin kan dɔw bɛna don dogodogonin na o dogodogonin na population yɛrɛ de bɛ se k'o y'olu yɔrɔ fɔ an ɲɛna pour que an ka se ka se o mɔgɔ ninnu ma voilà donc bɛ population ka dɛmɛ ɲini kosɛbɛ bɛ jeunesse ka dɛmɛ ɲini an ka service dayɛlɛlen don bɛɛ ye shisha ko la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛn dɔn a la a ka s'an ma a ka ɲɛfɔ an ɲɛna bon ne kɔni ka jateminɛ la wari ɲini sira tɛ se ka k'a la parce que arrêté de bɔra min ye shisha interdit bon minnu y'a baara dabila n'i y'a baara dabila i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye sira la mais n'i b'a la i bɛ minɛ dɛ ba a baara in hukumu yɛrɛ kɔnɔna la an tɛna k'an kelen an bɛna radio mɔgɔw ni télé mɔgɔw la tugu an kɔ pour que bɛɛ k'a faamuya ko baara mun don ko ɲuman tɛ shisha ko in tɛ ko ɲuman ye bilen n'a ma ɲɛ a kɔnna a ka dabila ni tun bɛ tali kɛ cakɛda min ɲɛsilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma o ɲɛma ka seerew la a fɔlɔ cogo mun na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔla yen protection civile ma olu ye jabala kura kɔni sɔrɔ sogonikɔkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ k'u yɛrɛ ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka nin baara in kɔni sigi sen kan ka ni musaka b'u yɛrɛ kunna so in yɛrɛ a jɔra a musaka k'a bɛ se sefaro miliyɔn 100 ani kunkanfɛn ma yaasa ka nin perewatigɛ d'an ma ministre min ka baara ɲɛsilen bɛ adamadenw n'u bololafɛnw lakanani ma Dawudu Aliyu Mohamedine ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ni mutuelle so u ye min jɔ u ye nin jɔ n'u yɛrɛ de ka wari ye k'a fɔ k'u taara wari ɲini yɔrɔ wɛrɛ o tɛ mutuelle yɛrɛ wari de y'a jɔ o ye ko ɲuman ye bi na n ko n bɛ u fo n'o ye mutuelle ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a daminɛ président na a n'a ka membre tɔw bɛɛ k'u fo nin baara ɲuman in na nin ye min ye an mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de la an ka jɛkulu la force de défense et de sécurité la bi n ko n b'u fo jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o fana chef suprême des armées ye k'u fo ka nin baara in kɛ ne na n ko mutuelle ye fɛn ɲuman ye a bɛ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ a b'u dɛmɛ ka fɛn caman ɲɛnabɔ degun dɔ bɛ se ka s'u ma u ka denbaya kɔnɔ degun dɔ bɛ se ka s'u ma baarakɛyɔrɔ la mutuelle b'u dɛmɛ o caman na a bɛ se k'a to fara mɔgɔ min bɛ mutuelle la u bɛ se ka pɛrɛw ta n'o ye ka juru ni fɛnw ta ka fɛn caman fɛn a bɛ se k'u to u bɛ se ka so yɛrɛ jɔ u bɛ se ka bolimafɛnw sɔrɔ o bɛɛ ye fɛn dɔ ye min bɛ jate minɛ a la donc k'a fɔ ko mutuelle in kɔni ye fɛn ɲuman ye parce que n'i y'a mɛn nin baara ɲuman in sera ka kɛ u bɛnna n'a ye a diyar'u ye nin baara in ka kɛ ka se nin yɔrɔ in na donc ne ta kɔni yɔrɔ min na nisɔn ka di bi ni tun bɛ tali kɛ Dawudu Aliyu Mohamedine ale ka seerew la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka nin ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an ka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baaraw ɲɛsilen bɛ kuranɛ kalanni ma ɲɔgɔndan dɔ kɔni k'u kelen b'olu kunna ɲɔgɔndan in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka maa dɔw tɔmɔ o maa ninnu na ni k'u bila ka taa Marɔku jamana kɔnɔna na u ka se ka taa alimamiya ani wajuli ka se ka t'o kalanw kɔni kɛ a maaw kɔni tɔmɔna ka bɔ maa tɔw cɛ la maa minnu kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu kan ka taa nin taama in na minisiriso min ka baara ɲɛsilen bɛ diinɛ ko ni batuko ma ale ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Mamadu Kone na ale kɔni ye wulikajɔ kɔni ta jamana ɲɛma tɔgɔ la fo ka taa se premier ministre tɔgɔ la ka se ka ladilikan dɔw kɔni di nin maa ninnu ma n'u taara u ka se ka tɛmɛ o siraw kɔni fɛ an ka Mamadu Kone lamɛn aw taara tacogo min na a sɛgɛsɛgɛra lɔnni sɛgɛsɛgɛli nana ka sɔrɔ ka aw ta an bɛna min fɔ aw ɲɛna Asimi Goyita tɔgɔra ani Sogɛli Kokɛla Mayiga tɔgɔra n'o ye an ka président ni premier ministre tɔgɔra ye aw bɛna taa Marɔku min kɛ aw ka taa Mali cogo ɲuman yira Marɔku aw ka taa aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ladamu ye Marɔkɛnw ɲɛfɛ k'a yira k'a fɔ aw ye tɛsi min kɛ mɔgɔ ma ta aw cɛra dibidibi la aw taara gɛniya sira de kan k'a fɔ ko aw kalan bɛ ko aw n'a ka kan aw kan ka taa o kalan de yira Marɔkɛnw na kelen filanan aw taara silamɛya jigiya min fana kan aw kan ka taa o ladabu fana yira Marɔkɛnw na o kan lo k'a fɔ jaajo ɲuman de bɛ aw la fila sabanan aw ta cogo min na an ma différence don diinɛ taabolo ni ɲɔgɔn cɛ aw tatɔra hali n'a kɛra bɛɛ n'a ka taabolo lo parce que o tɛ jamana ka baara ye mais aw bɛna taa dugu min na a dugu aw bɛna taa alimamiya kalan de kɛ ani wajuli kɛcogoya ɲuman o kosɔn musow b'aw cɛla musow tɛ alimami ye mais wajuli kɛcogo ɲuman donc nin kɔnɔna na fo aw ka taa kɛ mɔgɔ ye mun bɛ Marɔku ka sariya labato a ka kalan taabolo kɔnɔna na mais ni aw sera Marɔku territoire sanfɛ e bɛ ka hakilina miiri bɛɛ bila e b'a kɛ o kɛcogo de ye mais ka taa mɔgɔw ka dugukolo sanfɛ ka taa gileki bɔ ka lɔ k'a wɔrɔ k'a fɔ ko e bɛna hakilina wɛrɛ fɔ o ɲɛna min t'o ka taabolo ye depuis su in na to yan ou bien o bɛ gɛn ne dun gɛnna e anw kun suru e Mali bɛɛ kun suru ni tun bɛ tali kɛ ministre ka seereya la ministre min ka baara ɲɛsilen bɛ diinɛ ko ni batoko ma Mamadu Kone a fɔra cogo min na yarabi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kan ka taa nin kalan in kɔnɔna Ala ka kɛ kalan sabatilen min bɛ kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen mawuludu belebele dɔ o kɛra yirimajɔkaw fɛ yen nɔ mawuludu in kɛra sibiri tɛmɛlen na a kɛra jamako dan ye maaw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka taabolo la fo ka duwawu don ka ɲɛsin jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na baara in bɛɛ lajɛlen kun labɛnnen bɛ Abdramani Kɔnda fɛ kɛnɛ in kan yen nɔ an ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'olu ka seerew lamɛn
to adama dumaya nsiginyo ani kanuyo ani anga kramoke ani anga torgatigi o de ka moldo ala don magado mogo min do vraiment mogo kalalene do vraiment mogo suku do de abora nakri kana vraiment ne aka moldo fulare de moldo tese ka foka sadana moldo ala krakodi ma dama ko be moldo ko ngebi ala krakodi la angon be do ka dramana ala ka shin kana da ana ama Imam Mohamed Jara ne be bo kati sana farade la anana moldo de la anje nyon ke no Abdurrahman ayan wuli kana moldo la o de anse hirma jobi alhamdulillah mawlu sigira herela awla here fanana ame ala fo ame ala barakata parce que mawlu ko anafa se ka foka ba anafa folo mo bi nyogondo obi gere nyogona na o gere la nyogona hina bena timena kilenya bena aga chala fe no chara dugu kono dugu dem bebe nyogondo bebe ke nyogon fe na chara jamana kono o chugo kelendo karamogo kumana uye mogo blasira kuma nyanama fora bo andalemba la ka fo ni ala ka deme akera chugo chugo hal na dogara mogo kelengoni no bora kene kaya ubta baraka ni kuma kan o ye nafa dode o me amba don jama mi ta baraka ni kuma kan ni o kacha donc an nafa se ka fo ka ba o ko fe nafa wore mi yera anya ye fantaw ye dumuni ke desebato ye dumuni ke ayo hal ni sitigu fana ya dum bo ye here de fana ye mawluko la parce que ni ye dumuni labe ka se ka mogo wole ka dumuni duma iba soro jama la mogo do bena klera fana kuntabolo o la fana soro ka du soro fana kunti dobolo be soro fana soro donc we here de kurane fana kalana ka kila ka dugo kala ala sebe koro wulela ala sebe koro dilla balmaw nana sinjiw nana kan nyogo nana karamogo nana donc mana ke keno kene ka ala ka here be anya ye beni kliyan ni soja de be mokola donc la nimisi wasa ko namba do adafalen soro la kenenka no to Abdul Aziz Musa Angoiba anana an karamogo dinke ka mauludula yirima jo inshallah akira jama ko da akira wasada inshallah rabbi mauludu e fin do ay komi mali kongono fen dugulinte ka sabu ke ne yae alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mauludi alika bangeli nusonja ku folle na fara mauludi arab kane do me femindo mali kongono ate dugula ma shibulu bele ameseka min fodron na famin bala ne ko kebe ma fe jago ya fe ka fe ira mauna ka ira ga fo me kar safe donc wodela don ke bo ka kuma kaombe no ni mami drome kelen drome fladu mauludu ina walma yere ya kene sigi ka dumini tobi mawka dun ala siga shitara awgulo haramira tasmama o kuma o chaman be donc an ngombe ala de deli mauludu ala ka che jamana kono chen ala ka bangi mauludu femino ala kira kanu sallallahu alayhi wa sallam ka ira mauna kene ka sabu ke femino ne ko ala kira kade fe ka ira mauna ka ni tume talike madoga shira la kenenka baran bela jilen labena mamfe Sheikh Abdurrahman Konta ale reba aka nusoja di keneka anga lame Sheikh Abdurrahman bun Zubair Konta alhamdulillah nabi konkala de tanu ka ala barkada ka ala wali mando an ko in layni ka kemi an yaro ka yiri la ko labana temena ukan o ni sojay ko ni bi fa kanye na nyana o de ni sojay surtout na kala kanye fo ka temera ka layni kan kon ni soja doron de bina bi ka ala fo ka ala wali mando ay jama samane mi kana wazul lame o alhamdulillah jarane ko sebe dugo ken nababe fanay munum bura yoro kana yoro jan an yoro surun be befo ka be barkada yirma joka munu sigdala munu yam am deme kuina ambo befo an yoro ka sigdala no e segu jamana nga mo mumbe mo chaman nana munu be sigdala bo mo koyaw do bura segu kana alhamdulillah ka damne nakiri joro shibila te komne o be ma chama kumbiya bi alhamdulillah ni sujara kusebe am ala de fo kala barkada ka ina ala falbi akanyo na wera jirana an segu fana keta ala kira sallallahu alaihi wasallam ako foliti nige bana tim go ko ana fo se an nina kilabama ambo ina ala fa ala ko ke bijah rasul mawlud nafa belebele ba wi ala yara soroli asigi ala ko qur'ane kono kul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum muhammadu afo sahaba wi na soro kwa bi ala de fe ay tugune muhammadu ko ala bi kewfe na ala keraw fe dron abaka jurumbe yafa o kuma ni yoro la bi ku chama de akono mawludu tunyi ala kera kanui na ala kera dun kanu na dro ala de bi soro ala dun na ale soro la kwa banga jurumu yafa kuma dala jurumu de ba to hali jon garze bi siri do bi mine fi bita furo ko ka ku chama nge jurumu nodo meni jurumu yafa garze bi dele ivi de mi ni de bi soro muso bi soro che bi soro alhamdulillah nyina ma yere na fulo ba wa be se ka soro jurumu yafa konnana mawludu na fa bado ini ame do ke mali bi gele munun kono gele ala ka gele ala ka wuli
ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Abdramani Konta la a fɔla cogo min na duwawu minnu kɛra ala k'u kɛ sababa ye ka ɲɛsin jamana ma jamana in ka ɲɛta a bɛ se ka sabati cogoya mun na n'an bɔra yen an ka kalanyɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko Institut Universitaire de Gestion IGE olu kɔni ye a yira k'a fɔ a kalankaramɔgɔw olu taara baarabila kɔnɔ na baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'u ka saraw kɔni k'o tɛ ka se ka sɔrɔ dɛ Musa Keita olu ka lafasalikɛla dɔ ye an k'ale lamɛn kelen bɛ ka baara ɲɔngiri fɔlɔ o ni ka sɛbɛn kɛ ko an bɛna baarabila kelen tɛ nin baarabila in nana fɛn dɔ de kɔfɛ décembre kalo tile 23 an tun ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ an ani ministère de la fonction publique ani ministère de l'enseignement supérieur ani an yɛrɛ ka rectorat puisqu'an tun ye laɲini dɔw bolo da donc o senfɛ an bɛnna fɛn kumaba dɔw kan olu tun kan ka waleya sani ka bi sɔrɔ halisa olu dɛsɛlen bɛ ka sira sɔrɔ ko ka da kan ko recteur tɛ yen nɔ fɔlɔ puisque recteur mun tun bɛ yen nɔ o taara école wɛrɛ la i n'a fɔ o ɲɛma an dun b'a kalama wula a bɛ tɛmɛ rectorat la papier minnu bɛ signé a b'olu signé ka tɛmɛ halisa or an ta ye bakuruba la a fɔra an ka heure supplémentaire 2021-2022 an y'a dilan ka ban a bɛ rectorat la ka bɔ rectorat la dɔrɔn ka taa n'a ye kan ka taa yɔrɔ min na o de dɛsɛlen bɛ ka kɛ kun fosi tɛ la an bolo o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kuru fana di Mali kɔnɔna la o tɔgɔ k'u bɛna jɛkulu dɔ créer mun ma to an bɛ segin ka kuma kɛ o kɔnɔna la walasa kuru nin bɛ se ka daminɛ cogo min na o fana dɛsɛlen bɛ ka kɛ an bɛ wuladafɛ kalan mun kɛ kabiri 2019 an ka wari bɛ u la yen nɔ u dɛsɛlen bɛ ka sara ekɔlidenw minnu dun o 2019 olu bɛɛ kɛlen bɛ k'u ka wari sara ka ban ɲininkali la wari in taara min kabiri 2019 donc an ko ma tant que an ka nin laɲini ninnu ma sabatiya an tɛ baara ta fɔlɔ ni tun bɛ tali kɛ Institut Universitaire de Gestion IGE o ɲɛma dɔ ka seerew la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ɲinifɛn kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra yen cakɛda min ka baara ɲɛsilen bɛ baloko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sumaw sugukɔnɔfɛnw ka se k'olu tɔpɔtɔpɔ an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ DGCC la o ɲɛma kɔni n'o ye Bukadari Dumbuya ale ye munumunu salo kɔni kɛ Mali fan caman fɛ a tun bɛ Zegwa Kwaw fɛ yen nɔ Zegwa Bukadari Dumbuya ye kuma min fɔ yen nɔ an ka lamɛn jamana ye sariya min ta pour que an ka sumanw ale ni an ka bagan dumuniw olu kana se ka bɔ kɛnɛ ma parce que min bɛ anw yɛrɛ fɛ a t'an na bɔ donc an y'a ye k'a fɔ vraiment minnu don u cɛsirilen don u tun tɛ fɛn minnu dɔn an y'o ɲɛf'u ɲɛna bon an ye majɛni min sɔrɔ dɔɔni dɔrɔn o ye lettre de voiture ta ye an y'a ye k'a fɔ lettre de voiture a tɛ di minɛn minnu bɛ bɔ par exemple Sikaso ka taa Kucala wali ka taa kɔfɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na bon ba donnenba to lettre de voiture di la donc an y'u hakilila jigin o la et puis ka f'u ɲɛna u k'u jija unité d'enquête minnu bɛ yen nɔ douane ka brigade ni gendarmerie ni polisi ka fara anw yɛrɛ ka service local min bɛ yan wala kuma ni kuma fardonyaw fɛ u k'a lajɛ u ka se ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa mɔgɔ minnu bɛ a bɔ n'a ye wotorow la fali wotorow ni fɛnw na parce que u bɛna fara ɲɔgɔn kan kɔfɛla de la frontière fan dɔ in na donc u bɛ taa fara yen nɔ yen nɔ camion b'a ta ka jamana traverser n'a ye ko a bɛ transiter la bon alors que minan ye Mali ta de donc an y'o o kɔni yɔrɔ ɲɛf'u ɲɛna an kɔni ye min ye yan nɔ parce que an yɛrɛ ye jate minnu minɛ olu yɛrɛ jijalen don kosɛbɛ o y'an nimisi wasa kosɛbɛ an ye k'a fɔ bɛɛ de kɛlen bɛ k'u ba don baara in na donc n'u continuera ten ni ala sɔnna ma minɛnw tɛ bɔ mais minɛnw bɔliko la n bɛ fɛ ka min fɔ o ye anw yɛrɛ ka jateminɛ y'o yira an taara commerçant céréalier ninnu caman fɛ yen ale ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ o y'a yira an na sannikɛla t'u bolo bilen donc fɛrɛ ka tigɛ joona commissaire à la sécurité fɛ pour que minɛn mun b'u bolo a ka se k'a san k'a lasago parce que sɛnɛkɛla mana na a ka sɛnɛ kɛ a lasagoli ka gɛlɛn ni a lasacogo ma ɲa dɔrɔn a bɛ tiɲɛ de ni tun bɛ tali kɛ Bukadari Dumbuya la ka to Zegwakaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko an ka balo kɔni a tɛ bɔ jamana ɲɛmaa kɔni ye fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan balo fɛn b'an ka jamana kɔnɔna na a tɛ bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'o hakilina ninnu sabati n'an bɔra yen hali bi baloko hukumu kɔnɔna na cakɛda min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko commissaire à la sécurité alimentaire n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ baloko ma an ka jamana kɔnɔ olu ye a yira k'a fɔ k'olu ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw kɔni kɛ o y'a yira k'a fɔ baloko gɛlɛya kɔni maa caman de bɛ yen nɔ minnu mago bɛ balo la Mali kɔnɔna na a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ Kajali Goyita la an k'ale lamɛn samiya tɛmɛnen in na an ye analyse fɔlɔ minnu kɛ novembre la o y'a yira k'a fɔ jamana in kɔnɔ bi mɔgɔ 1,000,000 ani mɔgɔ 240,040 o ɲɔgɔn bɛ jamana in kɔnɔ min kan ka dɛmɛ sɔrɔ donc n y'a fɔ cogo min o ye lajɛli fɔlɔw de ye samiya banna an ye lajɛli fɔlɔw kɛ o y'o yira an na donc an bɛna segin a kan ka lajɛli kɛ tuguni parce que o tun y'a sɔrɔ suman caman ma ladon donc an bɛna segin a kan ka lajɛli sisan kɔni b'a sɔrɔ malo ni sumari minnu bɛ retard la olu ladonna an b'a dɔn min sɔrɔ la an ɲa bɛ prix fana taa cogo la donc an bɛna segin ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tuguni k'a lajɛ mois de mars nin na mɔgɔ hakɛya min bɛ yen a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ far'o kan comme dɔw bɛ
se ka bɔ o la. San tɛmɛnen in na dɛmɛ sugu caman kɛra, balo dira dɔw ma, ni min ye sumankisɛ ye, wari fana dira, a bɛ fɔ min ma cash transfer. Eta kelen ma kɛ, eta n'a jɛɲɔgɔnjɛkuluw y'a kɛ, ONG b'o la, OIU b'o la, an b'a fɔ min ma ko Nations Unies baarakɛdaw comme PAM ni FAO ni UNICEF ninnu, olu bɛɛ b'o la. Dun ka fa bɛ sabati jamana kɔnɔ, o baara minnu kɛra k'a daminɛ novembre la ka na, ka sigi ka dɔ fɔ o la, min ɲan'o la, ani min kan ka fara o kan pour que ka se ka baara minnu bɛ nalen février ni mars in na k'olu labɛn, ani min kan ka kɛ san tɔ kɔnɔ k'o ɲa labɛn. Fiɲɛ minnu yera la, bɛɛ b'i hakililata fɔ a kan, an bɛ bɛɛ ka hakililata ta, erreur minnu b'a la k'olu bɛɛ b'a la. Ni tun bɛ tali kɛ ka Jali Goyita la, a fɔra cogo min na yarabi Ala k'an ka dala dumunifɛnw ka se k'u lasago ka ɲɛ. Maa minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya y'olu sɔrɔ baloko ta fan na, olu ka se ka balo kɔni sɔrɔ. N'an bɔra yen, cakɛda minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma APDP, olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa CNT maa ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ ka se ka taa ɲɛfɔliw kɔni kɛ. U ni FISU Mali kɔni ye nin baara in kɔni kɛ, a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ, jamana sariya sunba, o baara min bɛ sen na, o bɛ se ka yakubaya cogoya min na. Yaasa ka priorité d'a ma, Zanga Goyita fo ka taa se Mamadu Samasegu ma, an k'olu ka siraw lamɛn. An ko bon, an bɛ don min na komi bi, u ka a lajɛ, u ka kɛ cogo bɛ référendum in ka se ka kɛ. Munna an ko référendum in ka se ka kɛ? An ko Mali kura bɛna kɛ ni constitution kura de ye. N'i y'a jateminɛ constitution papier 2 de bɛ Mali kɔnɔ, constitution 92 ta bɛ yen ani charte bɛ yen. Bon, jamanadenw dɔw bɛ charte ta ka k'u bɛ baara kɛ n'u ye, bon dɔw bɛ taa constitution dɔ in ta k'u bɛ baara kɛ n'a ye. An kɔni fɛ pour que Mali kura ka se ka daminɛ fo constitution kura de ka na, o de y'a to an nana ka na an ka hakilila fɔ awa ɲɛmaw ye, u y'a faamuya, CNT ɲɛma y'a faamuya. An kɔni ka ŋaniya min ye constitution kura ka voter, o de ye FISU Mali ŋaniya ye. Équipe fɔlɔ bɔra, an ye équipe filanan ye, an ye commissaire Tangoulé, an bɛna san 7 kɛ. San 7 kɔnɔna an n'u d'abord k'u waleɲuman dɔn, u ye danaya dan kan. Ka ɲini fɛ fana u k'an bilasira an ka baara kɔnɔna na, parce que an ka nin cakɛda n'a fɔ a ma ko APDP, a dɔnnen tɛ kosɛbɛ, k'a sɔrɔ cakɛda min don a ka baara ka ca kosɛbɛ, a ka baara ka bon kosɛbɛ, adamadenya yɛrɛ ka adamadenw ka sariya tanga la. Donc an nana o de ɲɛf'u ye, donc ka ɲini fɛ u k'an dɛmɛ, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que Mali ka a tɔnɔ sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka siraw la, a fɔra cogo min na, fɛn fɛn da ka den ka jamana yarabi Ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan, sira siri bɛ min bolo. An b'a lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo, an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na, an bɛ taga Somali jamana kɔnɔna na. Amérique fintigilakaw ka arabadon wuli ka jɔ senfɛ, u ye Sheba banbagaci jɛkulu mɔgɔ 5, u ye olu bɔnɛ u ni na Bankaduwenikaw fɛ yen nɔ, Somali ale marabagaw ka yamaruya kɔnɔna na. Kunnafoni in yɛrɛ bɔra sa Amérique fintigilakaw yɔrɔ la kunu alamisa. N'an bɔra yen, an bɛ taga Libikaw fɛ yen nɔ. Ni dɔgɔ furancɛ in na batongo kasara dɔ kɛra Libikaw fɛ ni tunkara kɛ maa caman ye, mɔgɔ 73 ɲɔgɔn olu tunnen don ni wagati in na, ka maa dɔw olu bɔnɛla u ni na. Ni wagati in na wulikajɔw bi sen na. N'an bɔra yen, an bɛ taga Afrique du Sud. Ni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na sirabagan kasara cɛjugu dɔ kɛra Afrique du Sud, kɛrɛnkɛrɛnnenya Lipopokaw fɛ yen nɔ. Sirabagan kasara min ni ale ɲɔgɔnna famana ka kɛ. O sirabagan kasara in yɛrɛ sɔrɔla mobili 2 fɛ. Bisi ale ni fourgon blindé olu 2 ka seli la ɲɔgɔn ma. O sababula mɔgɔ 20 ɲɔgɔn olu bɔnɛla u ni na, ka mɔgɔ 60 ka olu jogin. Maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ jiwoyo tagara ni olu ye, barisabula sirabagan kasara in yɛrɛ kɛra jida yanfan dɔ de la. Ni wagati in na fɛn min ye Lipopokaw ye, olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa ka se ka dɔn ni sirabagan kasara in a sababu bɔra fɛn min na. Nka transporteur olu ka ɲɛmɔgɔw ka fɔ la k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ ko sanji olu de ye sira in tiɲɛ kosɛbɛ. Ni wagati in na wulikajɔw bi sen na. N'an bɔra yen, an bɛ taga Guinée Conakry. Kunu alamisa, Guinée sifilankaw olu bɔra ka nisɔngoya taama belebeleba kɛ. Taama in senfɛ o ni finitigilakaw olu karila ɲɔgɔn na fo ka taga gazi ci bɔ o la. A yirala k'a fɔ ko taama in yɛrɛ ko jamana marabagaw ma yamaruya di ni sifilakaw ma k'u ka bɔ ka ni nisɔngoya taama in kɛ. An karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni tun ye dɔ ye. Sira Siribe y'a fɔ cogo min na, an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati Mali n'a kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.